Wolofɔw fe fala ye sinaya kɛlɛ ale bɛna kɛ muso dɔ n'a cɛ sata ye u ka dugu min bɛ n'o ye Orosbicho ye irala sa k'a fɔ ko min ye dɔgɔkun tɛmɛnen ga dɔ kɔnɔna kamalen dɔ ale furulen dɔ muso filama min ye muso filanan in a na kɛ o ni fɔlɔ karila ɲɔgɔn na nka susi o tun bɛ filanan fɛ yen ale taara o ni cɛ dalen sɔrɔ dɔrɔn ka sin ka jikala suru ka i kɔ don n'a yɛrɛ ye cɛ ale ni muso fɔlɔ filanan in olu kɔni joginna kosɛbɛ u y'u cɛ ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la maa t'a dɔn n'a sɔrɔ u bɛna balo walima n'u bɛna kɛ cogo min ye muso dɔ in ye a minɛna gendarmelakaw fɛ fala ye a ko ko a bɛ kuma ɲɛfɔ yɔrɔ min a yɛrɛ kirinna wɔlɔfɔw fɛ n'an bɔra yen an bɛ taa Nizeriya ni Amerikɛnw ka bolo ni ɲɔgɔnma kɔnɔna na ka ɲɛsin Bamajawale ni Jawalekɛbaw ma sa u y'a yira sa k'u ye wulikajɔ kɛ nin kalo in tile 15 n'a tile 16 Nizeriya Bamaji jɛkulu ɲɛmaa dɔ bɛ yen n'o ye Abu Bilal al-Minuki ye k'u ye ale bɔ baara la pewu wulikajɔ senfɛ Amerikɛnw ale ni Nizeriyakaw min ye nin maa kofɔlen ye k'a jɔyɔrɔ tun ka bon kosɛbɛ Boko Haram ka dagaw olu kɔnɔna na waliya in kɔni kɛra bolodi ɲɔgɔnma na bolodi ɲɔgɔnma min tɛmɛna Amerikɛnw ka sɔrɔsiw minnu bɛ bi na Nizeriyakaw fɛ yen ale ni États-Unis sɔrɔsiw wa min ye Nizeriya wolomasiri tɔgɔ ye fɔ y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in kɔni na Bamajawale ni Jawalekɛbaw kɔni u digi donnen don kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lac Tchad ale kɛrɛfɛla la Cap-Verdkaw fɛ yen fanga sinamatɔn olu ye sen sɔrɔ wasaden kalata senfɛ kɛmɛ siradala wulila k'u jɔ ni 46 ye 78 o de kun kimɛliw kɛra kalata jaabi la min ye kalata jaabi tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka bɔ maa min bɛ sa n'o ye fanga ŋwaradabaw ka ɲɛmaa ye n'o ye Francisco Cavallo ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ye sen sɔrɔ wa olu tɛ se ka bati tuguni n'Ala sɔnna ma min ye premier ministre ya jɔyɔrɔ o bɛna na d'ale ma a bɛna na bila Ulises Karia Silva nɔ na o min yɛrɛ tun bɛ jamana ɲɛmaaya la nin y'a san 10 ye Keniyakaw fɛ yen wulikajɔ kɛra sifinw fɛ ale ni mɔbili bolilaw k'a yira sa k'a fɔ ko taji sɔngɔ a yɛlɛla kojugu min ye nin waleya in ye denmisɛnw olu kɔni filɛ aw tɛ taji sɔrɔ aw bɛ taji kɛ bidɔn na ka pinɛ jeni o fila bɛ sɔrɔ cogo di aw ko taji ko gɛlɛya bɛ yen a y'a fala ye nin ma nɔgɔn dɛ nka ko ɲɛmaaw ko k'u k'u mada ko fɛɛrɛ bɛna sɔrɔ a la ko sabula taji gɛlɛya ko diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen don Amerikɛnw ka président ale tun ye yamaruya di min ye bɔlɔlɔ sira fɛ sa k'a yira sa a ka maaw la ni o ye Peter X ye k'a yira o la jɛkulu minnu bɛ yen fana n'o ye wolomasiri tɔgɔ ka dagatigiw ye k'a yira olu fana na min ye général Daniel Kani k'a fɔ ale fana yɛrɛ ale min ye wolomasiri tɔgɔ ka ɲɛmaa ye k'u labɛn u ka marifaw sɔnsɔn u ka minɛnw labɛn u ka hélicow labɛn u ka min ye u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen labɛn ko ni Iran bɛ ka kuma min kɛ ni bɛn ma sɔrɔ k'u bɛ wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Iran jamana ale ma Irankaw y'a yira kununko k'u ye sɛbɛnkura bɔ sɛbɛn b'a yira sa k'a fɔ ko Detroit d'Ormuz olu kɔni bɛna yamaruya b'u bolo ka baara kɛ a la fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw taji sanni ni taji feereli diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na kabla kabi kɛlɛ in daminɛna olu de kɔni sago bɛ tajiko la min ye Detroit d'Ormuz kɔnɔna na jɛkulu min sigilen don diɲɛ naani tɔgɔ la n'o bɛ kɛnɛyako kunna ale y'a ka lajɛ belebeleba daminɛ lajɛ in daminɛli senfɛ sa u y'a yira sa ko kamanagan bɛ u la Ebola ko ale sɔrɔla République démocratique Congo kaw fɛ yen ko fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ yaasa ko in bɛ se ka kunbɛn cogo min ɲinɛ kinda bana ale ni toto kinda bana fana n'o ye antivirus ye k'o fana labɛn ka sigi sen kan o fana kana ɲɛ sɔrɔ Sénégalikaw fɛ yen farikolo ɲɛnajɛ min bɛ yen n'o bɛ kɛ sa n'a fɔ ma ko bed soccer san 2026 k'a yirala sa k'a fɔ ko kɔni farafinna ta k'o ka taa kɛ Sénégalikaw fɛ yen kafu ale ye o di u ma yaasa Sénégal yɛrɛ bɛ se k'i jeniyɔrɔ fin cogo min na nka min ye jɛrɛ in ye Sénégal de la k'a ta siɲɛ 15 siɲɛ 5 ka tugu ɲɔgɔn kɔ wa o kɛlen don ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye u ka tali laban o kɛra Egyptekaw fɛ yen san 2000 ale ni 24 an bɛ to farikolo ɲɛnajɛ ko ka na sira fɛ sa an bɛ segin ka na so